Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni na kumaba filɛ nin Bamakɔ sigida ɲɛma ani ozone ɲɛma u jɛra ka kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn jumadon juin kalo tile 28 ma kunnafonidi tun bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye bɛɛ bɛ se k'i seko kɛ cogo min na Bamakɔ jɛya bɛ se ka sabati cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu yɛrɛ kɛra Bamakɔ meriba kɔnɔna la nin de ye bamanankan kunnafoni na kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni musow ka se u yɛrɛ kɔrɔ seko ani dɔnko nasira kan fo ka taa bila bololabaara tourisme bɛɛ ani kelenya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na o kɛra baroda kɛnɛ dɔ sigi hakilina ye mun bɔra musow la seko ni dɔnko musolakaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan maa faamuyalenw ye hakilina caman di Mariétou Diallo Ibrahim Kulibali tun bɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔ la ka sigi ka kuma walasa ka fɛɛrɛw sɔrɔ minnu b'a to musow bɛ bolominɛyɔrɔw sɔrɔ ni ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ o kɛra barosen ye min ɲɛnamayala collectif des femmes de la culture de l'artisanat et du tourisme fɛ palais de la culture kɔnɔ musow y'a jira k'a fɔ walasa du ka bɔ nɔgɔ la fo an yɛrɛ ka dɔ kɛ hali n'a y'a sɔrɔ o bɛ kɛ denmisɛnw de kama ani baro ka sigi min kelen don a y'a jira k'a fɔ musow ka senkɔrɔ an bɛna se ka san yɛrɛ kɔrɔ cogo jumɛn lafiya kɔnɔna na ani sutura kɔnɔna na an bɛna baara minnu bolo da nafa bɛ se ka sɔrɔ a la cogo jumɛn na ni nafa sɔrɔla nafa in ka se ka an bɛɛ lajɛlen wasa n'o ye maliyɛn cɛman ni a musoman ye o baara fana kɔnɔna na a ka na ni hakilisigi ani jamana ɲɛmajɔ fana ye parce que n'i bɛ baara o baara kɛ f'i k'a kɛ ni hakilisigi ye i yɛrɛ bɛ ɲɛmajɔ cogo min i yɛrɛ lafiyalen don cogo min i ka du kɔnɔ jamana bɛ se ka ɲɛmajɔ cogo min na pour que o lafiya bɛ se ka na cogo min na donc nin baara in sigilen bɛ hukumu kɔnɔna de la an ye dɔ kɛ tɛgɛrɛ fɔ la musow an ye dɔ kɛ dɔn na AGR 200 n'an b'a fɔ o ma activité génératrice de revenu ka musow dɛmɛ ka wari de d'u ma an ye wari de ɲu la u ka se ka taa baara kɛ baara min bɛ kɛ ni min bɛ se ka taa nakɔ sɛnɛ kɛ i ka nakɔ sɛnɛ kɛ ni min bɛ se ka taa foro bi i ka foro bi ni min bɛ se ka jagomisɛnnin kɛ i ka jagomisɛnnin kɛ i bɛ tɔnɔ min sɔrɔ o tɔnɔ b'i permettre san kɔnɔ i k'i den ka kalan ta en charge o olu ka bɔ an ka dutigiw kun collectif des femmes de la culture artisanat ani tourisme u ye yalayala kɛ ka dɛmɛ don muso dɔw ma k'u degi baaramisɛnninw na walasa u ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ gouvernement tɛ se ka nin baara di nin bɛɛ ma anw ka fɛɛrɛ min bolo dalen b'an fɛ ni hali ni nin diplôme b'i bolo e ka segin ka na anw fɛ yen mayi n'i nana anw fɛ yen i bɛna kalan wɛrɛ kɛ kalan min kɔnɔna na i bɛ dɔnniya wɛrɛ sɔrɔ i ka sage-femme kalan i bɛ se ka kɛ hali sen fɛ i bɛ se ka frigo dilan kɛ i bɛ se ka soudeli kɛ i bɛ se ka fɛn min kɛ baara minnu kun ye kunun cɛ baara ye anw ye musow dɔ la bi n balima finitigiw bɛ hakɛto wagati tɛmɛna Mali kɔnɔ finitigi bɛɛ kun ye cɛ ye kodi mais sisan muso bɛ ɲini ka caya n'a cɛ ye bon anw bolo anw ye musow de don olu baara sugu la n'a bɛ fɔ ma ko métier non conventionnel musow ka taa soudeli kɛ musow ka taa frigo dilan kɛ musow ka taa antenne installer kɛ an yɛrɛ k'an ka escalier ta ka yɛlɛ sanfɛ a ka taa an ka antenne installer musow ka télévision dilan kɛ donc an b'a filɛ k'o de la walankata musow ka don la dɔ ka se ka sɔrɔ fana na an yɛrɛ fana ka bɔ sigi ka sunɔgɔ la sokɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen sigila sen kan ministère de la culture ani ministère du tourisme olu ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔ baroda kɛnɛ mun sigira sen kan seko ni dɔnko musolakaw fɛ n'a tun bɛ tali kɛ musow ka se u yɛrɛ kɔrɔ seko ni dɔnko nasiraw kan fo ka taa se bololabaaraw ani tourisme a kun cɛra ni minisiri ka nalen minisiri mun ɲɛsinen don seko ni dɔnko kunkanko ɲɛnabɔli ma ka t'i ɲɛ da musow ka baara kelen dɔ kan ale bi Mariétou Diallo ani Ibrahim Kulibali tun bɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔ la sigika kuma tɛmɛnen kɔfɛ n'o kɛra sababu ye ka hakili falen kɛ musow ka sɔrɔ da kan collectif des femmes de la culture artisanat et du tourisme u ye dunu ni bala ta ka don palais de la culture ɲɛnajɛyɔrɔ kɛba kɔnɔ ni k'u yɛrɛ ɲɛnajɛ kosɛbɛ catiriw dɔn ni tɛgɛrɛ fo ka taa se an ka dɔnkilidalabaw ma seko ni dɔnko tigilamɔgɔbaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan k'a yira musow la ko ne a tigɛra n'a ma tugu musow de bɛ wuli parce que ni hɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ an musow de fɔlɔfɔlɔ bɛ b'a kalama ayiwa ni fɛn wɛrɛ bɛ yen fana an musow fɔlɔfɔlɔ de bɛ b'a kalama donc ni musow y'u bolo di ɲɔgɔn ma fɛn caman bɛ yen nɔ o bɛ nɔgɔya anw filɛ nin ye ministère de la culture an y'an bolo di an balimamusow ma minnu bɛ artisanat la et tourisme an y'an bolo d'u ma an n'u jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an n'u ye nin fête organiser ɲɔgɔn fɛ kabiri k'a daminɛ fo ka na se sisan ma an y'a fɛnw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko ni musow y'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka fɛn caman kɛ
ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya la fana ni seko ni dɔnko ministri ka yalayala ye guakɔrɔlaw la a nana ka na ni muso ninnu ka baaraw mafilɛ ni k'a jiru la k'a fɔ ministɛri ka dɛmɛ b'u ye su fara tile kan ne ni n balimamuso ni la walɛti farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'an bɛ na an balimamusow ka na u soutien ka n'u dɛmɛ u ka nin initiative ni la an ka ministɛri fila seko ni dɔnko ministɛri u y'a yamaruya k'a fɔ k'u b'a fɛ k'u ŋaniya yira k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ ko ni musow bɛnna ko bɛɛ bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na dugujɛw b'o kɔnɔ bɛn b'o kɔnɔ sabati b'o kɔnɔ donc u nana k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ culture tourisme ani artisanat olu de ta ye ɲɔgɔn ye u y'a ye k'a fɔ ko de ka na yira maliyɛnw na k'a fɔ ko de ye duba kelen ye donc muso ni jɔyɔrɔ do jamana kɔnɔ muso ni jɔyɔrɔ do du kɔnɔ muso ni jɔyɔrɔ do société kɔnɔ donc o de la an nana ka na an ka soutien bɛɛ d'u ma k'a yir'ula k'a fɔ an b'u kɔ jamana b'u kɔ et puis an nana ɲini u fɛ fana u ka jɛ ka duwawu kɛ jamana ye an bɛ wagati gɛlɛma mun kɔnɔna na ne balimamusow ni denbaw ka duwawu farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka sira bɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni muso jɛkulu in ka laɲini ye min ye o de ye ka jamana bɔ nɔgɔ la ni seko ni dɔnko ye ni k'a sɔrɔ bolow dayɛlɛ musow ye Bamakɔ sigida ɲɛma ani ozone ɲɛma u ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn jumadon juin kalo tile 28 ma kunnafonidi kɛnɛ tun bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye bɛɛ bɛ se k'i seko kɛ cogo min na Bamakɔ jɛya bɛ sabati cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ baara ninnu yɛrɛ kɛra Bamakɔ mairie kɔnɔ Abdul Karim Sakɔ ani Abdoulaye Sogodo tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Bamakɔ maire ba n'o ye Adama Sangare ani groupe Ozone PDG olu ye kunnafoni kɛnɛ sigi kunnafoni kɛnɛ min n'a ye tali kɛ gɛlɛyaw kan ka ɲɛsin u ka baaraw ma n'o ye Bamakɔ saniyali baaraw ye fɛn min ye Ozone PDG a y'a yira k'a fɔ diɲɛ don o don ɲama tɔni 1600 o de bɛ bɔ Bamakɔ duw kɔnɔ o tɔni 1600 in na kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada 40 dama de Ozone bɛ se k'o de cɛ ka taa se a suyɔrɔw la n'o ye ka taa n'a ɲama bɔyɔrɔw la k'a sabu kɛ gɛlɛya minnu b'u kan n'o ye k'a fɔ ɲama mana cɛ u fɛ yɔrɔ t'u bolo u bɛ se ka taa ɲama bɔnyɔrɔ min na a y'a yira ka kumaw na k'a fɔ bɛnkan bɛ u ni Mali jamana cɛ o de ye k'a fɔ ɲama mana cɛ a kan ka bɔ yɔrɔ min na Mali gouvernement de kan k'o yɔrɔ yira olu la nka yɔrɔ minnu n'u bɛ taa ni ɲama ye ladala o yɔrɔw fala wa yɔrɔ wɛrɛ tɛ u bɛ taa ni ɲamaw ye yɔrɔ minnu na ko gɛlɛyaba bɛ u kan bi ka kafo o kan a y'a yira k'a fɔ u ka juru min bɛ Mali la n'o ma sara fɔlɔ k'o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 20 na Ozone yɛrɛ kɛmɛ ka baarakɛla minnu ta k'u bɛ t'i jɔ maa 1700 ɲɔgɔn na ko n'a fɔra e k'o bɛɛ lajɛlen ka kalo sara d'u ma baara kɔnɔna na i yɛrɛ ka miliyari juru bɛ maa la min ma sara k'o ye gɛlɛyaba ye min b'u kan fɛn min ye Bamakɔ maire ba ye n'o ye Adama Sangare a y'a yira ka kɔrɔfɔliw la k'a fɔ Bamakɔ bɛ yɔrɔ min na dugu bonyana a fara walasa faaba ka kɛ yɔrɔ saniyalen ko fo bɛɛ de k'i faga fara ɲɔgɔn kan a kana da faamaw dama ma taxi minnu n'o bɛ kɛ sababu ye ka mairie dɛmɛ u ka baaraw la ko fo bɛɛ lajɛlen ka olu sara ani an ka jogo ɲumanw ta ka ɲɛsin sigida yɛrɛ ma Bamakɔ se ka jɛ taxi kɔ c'est-à-dire hakɛ dɔ de bɛ yen n'i bɛ Bamakɔ kɔnɔ i kan ka dɔn k'a fɔ i bɛ Bamakɔ i kan k'o sara jamana bɛɛ lajɛlen na dugu foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ n'u tɛ musaka sara min bɛ se ka to dugu bɛ se ka jɛya n'u bɛ se ka don dugu bɛ se ka tanga n'u bɛ se ka to dugu bɛ se ka kisi mais yan a tɛ sara n'an y'a lajɛ taxi min bɛ se ka na ni dugu développement o tɛ sara n'an y'a lajɛ taxi min bɛ se ka na ni yɔrɔ saniyali ye o tɛ sara bon État ko k'a y'a bila a nafolo bɛɛ lajɛlen bila ka taa anw fan fɛ a ma se anw ma donc a ka gɛlɛn dugu ka se ka jɛ fo dugudenw de k'o dɔn k'a fɔ an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan an kan ka wari min sara san o san 600 an b'o sara o ye i ka sigili Bamakɔ kɔnɔna ye i kan ka wari min sara kalo o kalo 600 i b'o sara n'i y'a jateminɛ du kelen kɔnɔ 600 de kan ka sara ga kelen bɛ se ka sɔrɔ du kɔnɔ ga fila bɛ se ka du kɔnɔ ga saba bɛ se ka sɔrɔ du kɔnɔ aw yɛrɛ ka jateminɛ n'a fɔra olu k'u bolo fara ɲɔgɔn kan u ka ɲama u ka jinɔgɔw u ka wuluwulu o bɛɛ lajɛlen ka se ka nettoyer n'o 600 ye du kelen kɔnɔ jɔnkoloni je pense que o man ka mɔgɔ tɔɔrɔ o de la an b'a fɔ a y'an dɛmɛ a ka kuma mɔgɔw fɛ a y'an dɛmɛ a ka mɔgɔw waaju a y'an dɛmɛ a ka mɔgɔw hakili jigin musaka in min kan ka bɔ i ka hakɛ de don Bamakɔ sigi la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'a sarali ye walasa Bamakɔ ka se ka k'an sago ye Adama Sangare n'o ye Bamakɔ maire ye ani Ozone PDG u y'a yira k'a fɔ bolodi ɲɔgɔn ma hali bi o bɛ to u ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka hakilinaw fali fɛɛrɛw ka se ka tigɛ walasa an ka faaba n'o ye Bamakɔ ye a ka kɛ yɔrɔ sanuyalen ye
juin kalo tile 26 ani tile 27 ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ kɛra mɔptikaw fɛ mun n'a bɛnna minisiriso fɛ mun ɲɛsinen no diinɛko kunkanko ɲɛnabɔli ma a n'a dɛmɛbaga minisima fɛ. ɲɔgɔn kunbɛn tun bɛ tali kɛ fɛn mun kan morikalandenw ka siniɲɛsigi bɛ se ka sabati cogo min na. Samayira Sanogo ani Dramani Male tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Ni sigiliba in n'an b'a wele ko forum n'a hakilina ɲuman bɔra minisiriso min ka baara ɲɛsinen bɛ diinɛko ani ladalako ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministère des affaires religieuses et du culte ye n'a tun bi tali kɛ jɔyɔrɔ min bɛ mɛdɛrisa karamɔgɔw ani mɛdɛrisa kalandenw na an ka jamana jɔli binakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye banbanci kɛwalew olu hakilinaw olu kɛlɛbagabaw don lajɛrɛ in kɛra sabu ye ka hakilina ɲumanw miirina ɲumanw ni olu bɛ an ka siniɲɛsigi o sabatili ko ɲuman ko fɔ ka ni forumu a denw k'u hakilila min ka taa o siraw fɛ. An ye bulonkolonkalan mɔgɔw n'an ma to a ka nɛgɛkɔrɔ an y'u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan Moti yan bi mɔgɔkaw bi yan région caman bi yan ka na fara Motikaw kan pour que an ka laɲini an ka dɔn an ye politique nationale ni Mali y'a sigi sen kan n'a ye gafe min bɔ n'a ni gouvernement yɛrɛ y'a jateminɛ k'a adopter n'o ye de ka terrorisme kɛlɛ ka denmisɛnw ka kalan u ka hakɛw ani minnu bɛ yen nɔ n'olu kɛra bamaci ye n'olu minɛ n'u ye kaso la an ka kuma olu fana fɛ walasa ka hakilila mun bɛ yen nɔ u ka b'olu la ani minnu bɛ yen nɔ ni an bɛ siran u kana olu fana kana taa tɔmɔ tuguni ka tila ka n'an kɛlɛ donc an ye weleli min kɛ k'a basi école kalandenw ma. Mali silamɛw ka kuluba n'o Haut Conseil islamique ye a ka bolofara min bɛ Mopti mara kɔnɔ u nisɔndiyara ni sigili in na baw u y'a yira k'a fɔ ko a na kɛ sababu ɲuman ye ka se ka basigi hakilisigi bɛn ani kelenya k'o sinsin nin wɔrɔ kofɔlen in na u ye foli ani barikada kɛ ka ɲɛsin k'o labɛnbagaw ma. Wallahi baara ɲuman de don hakilina ɲuman de don minnu y'a hakilina ta fala u ye hakilina ɲuman ta parce que jamana a sera yɔrɔ min na sisan a sera degré min na a ka kan mɔgɔw bɛɛ ka wuli sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya diinɛ ɲɛmɔgɔw parce que délégation nationale minnu bɔra Bamako a y'a yira k'a fɔ olu interpellé de don en tant que diinɛ tɔgɔra ministre de la culture tɔgɔra forum ka kɛ Mopti ka kuma kuranna fɛngɛw kan walasa a bɛ kɔlɔlɔ min na dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na ala bɛ se ka bɛn sabati cogo min na fɛn de don min diyara Haut Conseil islamique ye diinɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ye ni population. Lasigiliba in n'a kun tun ti dɔwɛrɛ yesa ka ladilikanw kunnafoni ɲumanw hakilina ɲumanw ni miirina ɲumanw ani ladamu sabatiliko ɲuman ka nin sigida kofɔlen maaw k'u hakilila min ka ɲɛsin olu ma a yirara k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ bi bonya kosɛbɛ baw fɛn min ye sigi ka fɔ ani bolodi ɲɔgɔnma a n'o dili don kosɛbɛ nin sigida kofɔlen ninnu na. Bi an bɛ Mopti an bɛ Moti mun kɔnɔ hukumu jumɛn kɔnɔ o de ye basigi kɔnɔna ye hakilisigi bɛ se ka na Mali la cogo min na i n'a fɔ Mali tun b'a ye cogo min na ka kɔrɔ Mali bɛ se ka ja ka tɛmɛ kɔrɔlen ka cogo min na an b'o hakili falen de la silamɛya nana ni basigi de ye silamɛya nana ni bɛn de ye silamɛya nana ni kutu ɲɔgɔn tala de ye silamɛya tɛ juguya fɛ silamɛya b'a yira k'a fɔ min b'i bolo i k'a tila i ni balimaw cɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam a bɔra Maka ka taa Madinɛ a selen Madinakaw muso fila tun bɛ dɔw bolo olu ye kelen furusa k'a di u balima ma dɔw y'u ka nafolo tila k'a di u balima ma silamɛya b'o de dɔn silamɛw b'o de dɔn nka juguya min nalen filɛ nin tɛ silamɛw ka baara ye nin tɛ silamɛya ka baara ye an b'a fɔ ni sigi min filɛ nin ni Ala sɔnna a ma fɛn bɛna wolo a la min bɛ Maliden bɛɛ lajɛlen wasa. Lajɛrɛ in n'an b'a wele ko forum ka ɲɛsin mɛdɛrisa kalansow ma a yirara k'a fɔ ko a nana natumana sabula maa minnu yera kɛnɛ kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin sigilen in na wa u y'a yira k'a fɔ ko a nafa bonyana kosɛbɛ ni marabolo ɲɛma ale y'i damasiyɛnya ko o sɛmɛntiya an bɛ aw hakili jigin k'a fɔ ko ni sigiliba baaraw ka ɲɛsin mɛdɛrisa kalansow ma a kɛra sababu ye maa 60 ni a n'a nɔnkafɛn ka bɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni k'u hakilinaw fara ɲɔgɔn kan min bi kɛ sabu ye ka jamana ka basigi k'o kofɔ. Araba tɛmɛnen Sherifula Ansaru ye Sherifula tele ka cidenw kunbɛn an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ɲɔgɔnye in bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye Sherifula tele ɲɛmaaw ye hakilina mun ta walasa Sherifula tele bolo fara ka taa Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ Usmane Sogore Buya Kulibali tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Ni lajɛrɛ bɛ don kadara mun kɔnɔ o de ye ka ɲɛfɔli kɛ Segu Ansaru ma ɲɛmaaw ye hakilina kura dɔ la mun n'a taara Sherifula tele ɲɛmaayaso fɛ n'o de ye k'a ka bolofara dɔw sigi sen kan jamana marabolow kɔnɔ Kayi Sikaso Kucala ani Moti tɛmɛlen kɔ
Sherifulatele cidenw bisimilala Segu Ansar misiri kɔnɔ n'o ye masala kɛ yen nɔ ni Segu Ansaru ma ɲɛmaw ye. An nisɔndiyalenba de bɛ Segu kɔnɔna la yan parce que ani Segu section ɲɛmɔgɔ an bɔra ka kuma ɲɔgɔnyali kɛ sisan min ye Sherifula bolofara dayɛlɛli Segu jamana kan yan nɔ. Alhamdulillah satisfaction caman sɔrɔla parce que ɲɛmɔgɔw y'a yira na k'a fɔ u b'an ka bila la wa an mago bɛ fɛn min la laɲini minnu na pour que Sherifula TV bolofara dɔ ka dayɛlɛ Segu yan u b'an dɛmɛ u seko ni u damayira la donc an bɛ se k'a fɔ an nisɔndiyalenba de don bi Segu kɔnɔna la yan. Taama in kɔnɔna la an bɛ se ka min fɔ an nimisi wasalen don k'a daminɛ Kayila ka taa Sikaso Kucala Mopti Segu ni ɲɛmɔgɔw bɛɛ on dirait que u bɛɛ tun sigilen don ka ni initiative kɔnɔ. Alhamdulillah u y'u ka nisɔndiya yira u y'a yira n'a kan fɔ nin projet in a mana foyi kama fo lafiya a mana foyi kama fo Sherifula TV yɛrɛ ka baara sinsinni Mali fan bɛɛ kɔnɔ diɲɛ fan bɛɛ kɔnɔna la a mana foyi kama ni lafiya tɛ ka Sherifula TV ka gɛrɛ Mali population bɛɛ lajɛlen na donc initiative jar'u ye a bɛnn'u ma o bɛɛ y'u kan d'a ma k'a fɔ u bɛ wulikajɔ fɛn fɛn kan ka kɛ nin ko in na u b'a kɛ u b'an dɛmɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na. Sherifula TV ka nin wulikajɔ tanuna kosɛbɛ Segu section fɛ wa u k'u n'u jɛniyɔrɔ fin ni miiriya ɲuman waleyali la. An nisɔn ka di bi fo ka se a dan na ka sababuya kɛ Sherifula TV mɔgɔw nalen an fɛ Segu yan o ye nisɔndiyaba ye mɔgɔ bɛ fɛn dɔ i bolo sama ka fɛn dɔ ɲini n'u nana i kɛrɛfɛ yan i bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn. Nin bɛɛ sababu ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madan Haidara sababu ye an b'a fo ka barikada ka waleɲuman dɔn an nisɔn ka di bi kosɛbɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Alahu taala fo ni ka barikada Ala min sɔnna ka Segu kɛrɛnkɛrɛn ni a ka Sherifula ka bolofara dayɛlɛli an fɛ Segu yan an bɛ Ala fo la ni ka barikada o kɔfɛ hakilila wɛrɛ foyi tɛ an fɛ Ala tanu ani Ala barikada kɔfɛ sabula an mago tun bɛ fɛn yɛrɛ min na jate Sherifula de ye an kanu ye ni k'o k'an ye n'o ye bolofara dayɛlɛli an fɛ yan parce que an yɛrɛ ka baaraw taabolo la an ka événement la an b'a ye événement caman bɛ kɛ an fɛ yan Segu dugu kɔnɔ yan ani an ka section na o mago b'a la ka Sherifula wele ka na a kɛnɛw kan nka Ala ni a musakako ani déplacement gɛlɛya kama o bɛ kɛ sababu ye o baara ninnu bɛ kɛ ka to dibi la parce que ka to dibi la mun na n'a sɔrɔla o kun taara Sherifula fɛ ka cɛri o ye a bɔlen ye kɛnɛ ma mais tant que an y'a kɛ an yɛrɛ kolo la an sigiyɔrɔ la yan k'a sɔrɔ Sherifula tɛ a kɛnɛ kan téléso wɛrɛ tɛ a kɛnɛ kan vraiment o ye an ka baaraw kɛlen dibi la o la nin de bɛna kɛ sababu ye sisan ka Segu section bɔ kɛnɛ kan ka section bɔ kɛnɛ kan ka an ka comité bɔ kɛnɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Sherifula Tele cidenw ka nin taama kun fɔlɔ mun n'a kɛra Kayi Sikaso Kucala Mopti ani Segu mara kɔnɔ n'o bɛ Sherifula Tele lasigiso ko fɔ nin mara ninnu kɔnɔ o hakilina ɲuman tari la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ kɔnɔ. Kumakan ninnu nasira Alhamidu Badeni de fɛ Nara mara la Kasanbaru ka denw ye kɛnɛyaso mun jɔ a koromokarila ka bɛn juin kalo tile 24 ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ musaka mun yɛrɛ donna kɛnɛyaso in jɔli la a bɛ jɔ fo CFA wari miliyɔn 150 la Tata Ture Abdulaye Sogodogo tun bɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la. Gasanbaru dugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen bɔra iko kɔnɔ k'olu kana u ka nisɔndiya yira ni Gasanbaru yɛrɛ dugudenw ka nin wale ɲuman in kɛli ye o min bɛ tali kɛ kɛnɛyaso jɔli la n'o ye SESCOM ye min n'a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 150 la ka sababuya kɛ nin dugudenw yɛrɛ ka jɛkulu ye n'a bɛ fɔ a ma association de Gasanbaru 100%. Dɔgɔtɔrɔso kɔni dayɛlɛla a ɲana mais dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛli dɔrɔn tɛ baara kɛli ye parce que dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla laɲiniw de bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso bɛ fonctionner cogo di dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla pour que kɛnɛya ka gara sigidenw na donc an b'a laɲini sisan dugumɔgɔw de fɛ a tɛ bɛn tuguni dɔgɔtɔrɔso in mana dayɛlɛ mɔgɔ ka jigiso kɔnɔ tuguni o man kan ka kɛ ka daminɛ Gasanbaru n'a dafɛ dugu bɛɛ la ka dɔgɔtɔrɔso in to yan denmisɛnnin man kan a ka san 2 sɔrɔ k'a sɔrɔ a boloci ma dalafa dɔgɔtɔrɔso ye furakɛlikɛyɔrɔ ye mais bana kunbɛyɔrɔ fana don donc bi kɔni an ɲagalilen parce que an bɛna dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ mais a kana dan bi la a ka kɛ dɔgɔtɔrɔso in ka kɛ yɔrɔ ye min bɛ matarafa jamana ka kan ka minnu kɛ u jɔra u ye jamana boloma dɛmɛ je crois an bɛ foli lase
association am tegera fouye voilà et puis amba yira fono ga fo uye ma fono cité ya kadamna médecin na kata infirmière ni anoganda abede talé en charge par l'association. Donc je crois au fond il faut les cobayer parce que andi ba ka kan tege di ñoma ka façon numbo nona façon gouvernement ya seke mais façon de ñuma wala mamba fo jamana de ñuma ika ka joga gouvernement de ma ka barala o do ni bi namba keneka an ka ala tonu ka barkada nisɔndiya o kɔma tigɛ nin kɛnɛ in kan nabaga bɛɛ lajɛlen sewara ni nin kɛnɛyaso in jɔli ye min n'a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka kunbɛnni kɛ bana caaman na yaasa gasan baro ka fara nɔkanduguw bɛɛ lajɛlen kan olu ka kɛnɛya bɛ se ka sabati togoya min na sigiyɔrɔ la min n'a kɛnɛya ko kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ka da yɔrɔ yɛrɛ n'a kɛcogoya kan. Donc foli fanba bɛ ka taa diaspora mɔgɔw ye n'o ye gasamaro 100% minnu bɛ kɔfɛ. Ambulu de ka kɛnɛ kan bi an bɛ gasamarokaw de ka kɛnɛ kan bi foli fanba ye olu ta ye dɔgɔtɔrɔso min jɔra ni a jɔra bɛɛ lajɛlen de kama a ma jɔ gasamaro dɔrɔn kama kɛnɛya frontière tɛ kɛnɛya la hali an dafɛ jamana mɔgɔw n'o ye Moritani olu bɛ se ka na furakɛli kɛ yan donc frontière tɛ kɛnɛya la donc dɔgɔtɔrɔso in an bɛ min ɲini jama fɛ commandant b'a tɔgɔ la préfet ko k'a las'aw ma dɔgɔtɔrɔso in jɔlen filɛ nin ye vraiment an b'a ɲini aw fɛ aw k'a matarafa a bɛɛ lajɛlen nana an b'o bɛɛ fɔ o wale ɲuman dɔn dɔgɔtɔrɔso min yɛrɛ fana kɛra nin ye an b'a ɲini Alahu taala de fɛ yarabi ala ka fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ nin fana ala k'o de kɛ ala ka se nɔgɔya dugumɔgɔw bɛɛ ye ala k'a yɛrɛ bɛɛ dɛmɛ ala ka hɛrɛ ka ɲɛ donc an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ɲini Alahu taala fɛ ala ka ni ɲɔgɔnsi ala ka caya bakɔnɔ dugumakolo ko ka ya. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Gasanbaro ni Bamako cɛ bɛ taa kilomɛtiri 380 min n'a sigilen don Nara cercle la mɔgɔ minnu bɛ sigi la Gasanbaro o bɛ tali kɛ marakaw fulaw fo ka taa se surakaw ma walasa ka se k'u da balo sɔrɔ hɛrɛ la Gasanbaro denw ka baara ɲɛsinen don bagan mara ka fara jago kan nin baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni wulikajɔ ye ka ɲɛsin dugutigilakaw ma ka fara dugu mɔgɔbaw kan dugawudon kama yaasa ali bi hɛrɛ o bɛ se ka kɛ badabada ye Gasanbaro n'a lamini bɛɛ lajɛlen kan. An b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛ walawala karamɔgɔ Musa Fanba fɛ. Laginɛ Konakiri jamana sanfɛkɛri bulonba ye a jira tarata tɛmɛnen k'a fɔ minnu kun b'a fɛ san 2009 septembre kalo tile 28 fali kɛcogo a kiri ka yɛlɛma ka na nɔgɔya sira kan ko jɛn tɛ kɛ n'a ye o b'a jira k'a fɔ yɛlɛmacogo wɛrɛ tɛ a la bilen sanfɛkɛri bulon kɛlen kɔfɛ ka nin dantigɛli kɛ maa minnu dɔɲɔna tiɲɛni in senfɛ san 2009 septembre kalo tile 28 ka Musa Dadisi Kamara to fanga na kumana kuma min ni jamana ɲɛma Lasana Konte bira fangasinamatɔnw kɛlen k'a jira k'a fɔ u ti jɛn ni Musa Dadisi Kamara ka kanbɔli ye ka jamana ɲɛmaya ɲini ni maaw fara ndolati kɛnɛba kan a kiriw na ta u taacogow la dɔw y'a jira k'a fɔ ni ye kiri in mɛnnen ye k'a fɔ a ma se ka kɛ musaka ko ndanya kun bɛ Laginɛ Konakiri jamana la nɔn tɛ maa yɛrɛ min bɛ yen n'o kungɛn kun bɛ k'i dogo kabini ko in kɛ kuma Musa Dadisi Kamara a kɛrɛfɛ maa min ye mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin a yɛrɛ mɔ k'a bana a kunkolo yanfan fɛ n'a banabaatɔ cɛra ka taa furakɛ Marako n'a b'o senfɛ hali bi Burkina Faso jamana kɔnɔ o minɛna k'o kɛ woro panya ye Senegali yanfan fɛ ka n'a di Laginɛ Konakiri faamaw ma o bɛ bolola n'o ye Abubakar Jakite Tumba ye nin don septembre kalo tile 28 san 2009 fangasinamatɔnw kɛlen ka nisɔngoya kɛnɛ sigi senkan dolati kɛnɛba la Konakiri Laginɛ faaba la surasiw de taara don u tula ka mugu dayɛlɛ maa 100 ani maa 50 ani maa 70 de bɔnɛna a nin na musolaka 109 ɲɔgɔn na bin kɛra olu ka maa 89 olu tununa Musa Dadisi Kamara kɔni kun y'a jira k'a fɔ ale nɔ tɛ a n'a kɛ ɲankuma ale janfara nka surasiw minnu kun b'a yɛrɛ dafɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Abubakar Jakite Tumba ni siga kɛra la k'a fɔ ale yɛrɛ de kɛra ko in kɛbaa ye Musa Dadisi Kamara n'o labana k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ f'o ye mugu ci a la maa tɔɲɔnenw ka lapasaba ye a jira k'a fɔ a ja tigɛ cogo min ye nin ye sanfɛkiri bulonba Cour suprême fɛ sa laɲini wɛrɛ bɛ u bolo hali bi u b'a fɛ u ka kɛ bawo maa minnu dɔɲɔna olu ko u b'a fɛ maa min ka lamɛn fana o ye Seguba Konate ye mugu cilen Musa Dadisi Kamara la maa min nana a nɔ na ka furanjɔrɔ fanga labɛn ka kalata labɛn Général Seguba Konate ko hali sini ko a ma ɲininka a dalakan la ko in na n'o y'a sɔrɔla a nɔ bɛɛ la wali kelen a nɔ tɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ maa dɔɲɔnenw ka lapasaba ko a bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw
ɲɛmaw fɛnɛ fɛ maa minnu dɔɲɔna tɔrɔmɔɲɔ ka jɔ u ye baw fanga sinamatɔ ɲɛma minnu biribagura sen fɛ ni dɔw ni tora ka dɔw jogi laginɛ wari miliyari caaman de sera ka di olu mɔ ko kumana ko maa minnu fɛnɛ tɔɲɔna olu fɛnɛ nafolo ka d'u mɔ. Kɔnɔwarikaw ka jamana ɲamakɔrɔ Henri Kona Bedie yi dantigɛ juin kalo daminɛ ka jira k'a fɔ bibi na kɔnɔwari jamana kɔnɔ fɛn dɔw bɛ ka kɛ minnu tɛ fɛn ɲumanw ye. Dunanw b'a fɛ ka kɔnɔwari tigiya minɛ kɔnɔwari ka denw na ko jɛntina kɛ n'o ye kɔnɔwari ka denw fɛ. A labanna ka jira k'a fɔ maramafɛn bɛ maa caman bolo dunanw na kɔnɔwari fan caman fɛ u bɛ ka mɔɔw bɔnɛ u ni na kɔnɔwari ka denw na ko jɛnti kɛ n'a ye. Ko sanubɔ yɔrɔ minnu bɛ yen ko jamana ɲɛmaaw bɛ k'a lajɛ ka dunanw yɛlɛma k'u kɛ jamanadenw ye ni jamana lakodɔn sɛbɛ dili y'o mɔ. Jango san 2020 jamanakuntigisigi kalata o bɛɛ ka kɛ u ka maa ye ka kalata u ye. Ko in mɛnnen fanga fɛ fanga y'a ka nisɔngoya jira n'o ye Alassane Dramane Ouattara ka fanga ye a yɛrɛ jɛɲɔgɔnkɔrɔw fɔ dɔw yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ Henri Kona Bedie ka nin n'a ɲɔgɔnna kuma k'a bɛ se k'a lase bɔgɔ jeninen kan. Alamusa in na Henri Kona Bedie a seginna ka kuma kelen kan a ko ale ye min faamu kɔnɔwari fanga fɛ u b'a fɛ de fanga sinamatɔnw k'u da k'u bonbo de ye k'u filɛ k'o tɛna kɛ ko n'ale ka nin kuma fɔlen bɛ se k'ale kɛ maa ye maa min tɛ dunan fɛ ko fɛn min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ k'a dogon bɛ diɲɛ na. Henri Kona Bedie a ye jamana mara kabini jamana ɲɛma min ye yɛrɛmahɔrɔnya tu tigɛ Félix Houphouët-Boigny o bira k'a to wasabilo ɲɛmaya la a ye fanga ta fɔ san 1999 ni u nana a ka kafo jaso nka a ka fanga kuma kɔnɔwari ka denya ka k'a dama fɛn ye k'a kɛ sanuberenin ye ko Ivoire tɛ caman y'a jira k'a fɔ ale de kɛra o kolokoloba ye. Tunisie jamana kɔnɔ bamanjiya wale filaw minnu kɛra ka tugu ɲɔgɔn na ka bɛn ni alamusa juin kalo tile 27 ye ni polisi kelen fara ka maa 8 ɲɔgɔn na jogi. État islamique bamanji jakulu bolofara min bɛ Tunisie o y'a jira k'a fɔ a ka kɛ wale don. Tunisie jamana furadama a ka sɔrɔ sirin bɛ maaw de ka munumunu zalu la Tunisie kɔnɔ minnu bɛ damu ta. Tunisie fɛnkɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ mata Mali la u b'u wele ko tourisiw ni bamanjiw dun ka tiɲɛni nɔ cayara yɔrɔ yɔrɔ olu bɛ yen bila. Kunnafoni wɛrɛ min fara la Tunisie ka cogoyaw kan jamana ɲɛma yɛrɛ ni o ye Belgique de SFC ye ale sina ka bala ka yara fu y'a cɛ ka taa n'a ye surasiya labitaninzo la alamisa juin kalo tile 27. Kunnafoni kunfɔlɔw kun y'a jira k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ degun bɛ nka fanga dafɛmaw labanna k'a jira k'a fɔ a nɔgɔyalen don nka fɛn kelen min y'a biripa ko n'a bira o ma se ka dɔn. Belgique de SFC a kɛ ko min ye nin ye ka bana lada Tunisie fanga bɛ fɛn min fɔ ni jamana ɲɛma tɛ yen diɲɛ bɛ di minisiri ɲɛma de mɔ tile 60 kɔnɔ ale tɛ tɛmɛ o kan ka jamana labaara nka sira filanan n'o y'a sɔrɔla jamana ɲɛma yɛrɛ de wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la wale kelen k'a fatura minisiri ɲɛma jɔyɔrɔ tɛ o la wasabilo ɲɛma de bɛ kɛ furanjɔrɔ fanga ma ɲɛma ye yen nka o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ faranfasiya yɔrɔ min fɛnɛ fɛ o ye jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel ye o dun tɛ Tunisie jamana kɔnɔ ka sabu kɛ fanga ɲinindɔ minnu kan ka fara fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ sigi olu furadama ma se ka bɛn o kan o de kosɔn maa caman ko in bɛ ka taa cogo min na ni Belgique de SFC kɛra binfɛn ye Tunisie fanga bondaw bɛ sɔn ka yoboyaba. Diɲɛ setigiba 20 u b'u wele ko Vieux-Vin Juma ani Sebere u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Japon nka fɛn minnu na jɔ maaw hakili fɛ dankɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la o ye gwɛlɛya min bɛ Sini jamana ni Amérique jamana cɛ bi sanni feere bina k'u kan bawo Donald Trump kɛn bɛ ka nzale girimanw de da Sini minɛnw kun u don dɔ Amérique o bɛ maliya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Filanan waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛcogo Barack Obama ye tigɛnɔ bila Faransi bɛn ka min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli la Donald Trump nani y'a jira k'a fɔ a tɛrɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Amérique ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ mankan kɔsada in na da bina se o fɛnɛ mɔ nka Donald Trump yan'a ka bɔ Amérique k'i kunda Japon kan a kun ye cas dɔ fɔ a ko n'a sera Japon a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walikɛla ale kɔni fɛ ko de ye ani Sini jamana ɲɛma Xi Jinping ka se ka bɛn cas dɔ ka jago nasira la Amérique ni Sini ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko ni u dɛsɛra ka bɛn ko minɛn minnu bɛ yen ni nzalen tɛ olu kan ko a na nzalen fɛnɛ da olu kan. Sini jamana fɛnɛ kɛn bɛ ka jira k'a fɔ fɛn min ɲininen don Donald Trump fɛ a kɛn bɛ ka nzalen minnu da Sini minɛn dondaw ka Amérique a k'u wuli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sinikaw ka kunnafoni di sira min bɛ wele ko Huawei Amérique jamana kɛn bɛ ka nzalenba da o kun.
alamusa tɛmɛnen Ethiopie minisiri ɲɛma n'a ma ɲa k'a fɔ olu de ye surunani donba ye Sudan ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan la forobatɔ ɲɛmaw ni surasiw kabini jamana ɲɛma Omar El Bashir jagoya jiginna ka bɔ fanga na a ye fɛɛrɛ kura dajira Sudan ma ɲɛmaw la forobatɔ ɲɛmaw ni surasiw ɲɛmaw n'u sɔnna ka don o da fɛ sigikafɔ bɛ kurakuraya sigikafɔ jɔn bɛ bi ka sabu kɛ surasiw kɛmɛ k'u bala fanga na k'u t'a bila f'u ye maaw fa a dala Ethiopie jamana min kɔni suganden bɛ k'o kɛ surunani donba ye o kɔni bɛ k'i sɔn fɛn min dajira la surasi ɲɛmaw ni forobatɔ ɲɛmaw la Ethiopie ma ɲɛmaw fɛ ni zen o ye k'a fɔ furanjɔrɔ fanga bɛ labaara forobatɔ ɲɛma 8 ani surasi ɲɛma 7 fɛ forobatɔ ɲɛma 8 fɛnɛ na jɛkulu min yɛrɛ kɛra sababu ye ni Omar El Bashir jagoya jiginna ni wulikajɔw ye nisɔngoya taamaw u k'a ma ko Alliance pour la liberté et le changement maa 7 bi kɛ o jɛkulu maaw ye 8 na surasiw ni forobatɔ ɲɛmaw bi jɛ k'o ɲini k'o dafa ni jɛngɛra n'a ye sigikafɔ bɛ kurakuraya nka surasiw ko k'u bi a ɲini Ethiopie ma ɲɛmaw fɛ u ka lajɛ u ni farafinna tɔnba Union africaine fɛnɛ ka jɛ ka kuma ka ko in jateminɛ ɲɔgɔn fɛ u ka bɛɛ kan kelen ka baara ka daminɛ ni o ye a ma ladɔnniya k'a fɔ sigikafɔ min kun bɛ senna Sudan surasi ɲɛmaw ni forobatɔ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a danna sira la k'a sabu kɛ surasiw ye mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin maa nanama sumanenw ma k'u to sigikafɔ tan ni fila la maa 100 ani kɔde bɔnɛna a nin na kabini o kɛra forobatɔ ɲɛmaw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ u niw ti kuma bilen. Togo jamana kɔnɔ ani mɛrisigi kalata cɛ san 30 ani san 2 don juin kalo tile 30 nata mɛrisigi kalataw bɛ kɛ yɛrɛmankutuw de bɛ senna bi nka gwɛlɛya bɛ yɔrɔ min Togo jamana ni mɛrisigi kalata fama kojugu hali sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ danw kan ka kɛ minnu ɲɛ olu tɛ ka se ka dɔn bilen i b'i to yɛrɛmankutu la mɛriya ɲinini na ka t'i yɛrɛ sɔrɔ maa wɛrɛ ka mara kɔnɔ o gwɛlɛya bɛɛ dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ jaw minnu kan ka ye kalata sɛbɛn kan n'o ye cɛbaw ka jaw ye k'o farafansiyan dɛ k'o fɛnɛ bɛ sɔn ka na ni gwɛlɛya ye kalata don nka kalata la bɛ ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni kɔni y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakilina tigɛ gwɛlɛya tɛna ye baara in kɛcogo la Togo yɛrɛ faaba la Lomé chrétienw ka ɲɛmaaba ni o ye Monseigneur Philippe Fanoko Bozoro ye ale ye wele da ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ église la ka bɛn ni juin kalo tile 26 ye ka jɛ ka Ala wele min bɛ se k'a to kalata in ka don k'a bɔ hɛrɛ ni baden la. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn a y'aw sɔgɔlen to Serifula Jabaramuso la jɛmukan dumanw bɛ kɔfɛ ka na.